mangaw yo anite dabala kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma An balima Sherifila Jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka foli ani waleɲuman dɔn ko ta ko ɲɛsin aw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko alhamdulilayi ni anw sigilen an ka jɛmukan kɛnɛ kan jɛmukan min n'an b'a wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw jiriturulaw a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi bi Ciwara jɛmukan a y'an se dugu min na o ye Kurulamini Tabakɔrɔlen ni ko Kurulamini Tabakɔrɔlen ale bɛ Zanbugu mara fɛ Zanbugu min bɛ Buguni fɛ bi ani an balimakɛ Yakuba Samake an bɛ a ka lemuru foro la nin waati in na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ lemuru a sɛbɛkɔrɔ ɲalen bɛ yan bi alhamdulilayi ani Yakuba Samake an bɛna an da don lemuru sɛnɛ nafa jumɛn b'a la Yakuba Samake kun jumɛn y'a bila ka lemuru sɛnɛ an bɛna taama ka se Yakuba Samake ma Yakuba Samake i ni ce somɔgɔw bɛ di wasi alhamdulilayi aba an bɛ Kurulamini Tabakɔrɔlen foro bɛ yɔrɔ min na donc an bɛ o yɔrɔ la ani Zanbugu cɛ 3 kilomètres ani Madina Kurulamini cɛ 5 kilomètres ani Ɲarakɔ cɛ 6 kilomètres voilà an bɛ Buguni mara la ani Buguni cɛ 30 kilomètres c'est ça an bɛ i ka lemuru foro la an bɛ n ka lemuru foro la nin waati in na ni Ala ka jɛ ye an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an nalila bɔla an ye foro in kɔnɔna na yan d'abord an ye nin baara in daminɛ san 2012 an bɛ baara la yan lemuru in an ye ale turu 2013 bon an yɛrɛ ɲɛ bɛ a la tagabolo min bɛ a kun donc lemuru ni waati voilà a bɛ mɔgɔ nimisi wasa sisan a bɛ yɔrɔ min na sisan a wolen don woli kɔrɔ ye den t'a la nin waati in na a ye denmisɛnninw commencera c'est à dire feerew tɛmɛna denmisɛnninw de b'a la mais lemuru ye lemuru modèle min ye waati bɛɛ i nina hinɛta i b'o sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ dɔ la n bolo voilà donc i nina hinɛta i b'o sɔrɔ mais a den waati ba o tɛ nin waati in ye mais san kɔnɔ a bɛ denko 3 ɲɔgɔnna ou bien 2 a bɛ o de kɛ bon an kɔni ta in yɛrɛ an bɛ se ka fɔ a ka ca hali 3 ye sabu waati bɛɛ an bɛ dɔ sɔrɔ a la ni Ala ka jɛ ye lemuru mati lemuru ko ɲɛfɔ mɔgɔ ye hakili la min bɛ sɛnɛkɛ o min yɛrɛ tɛ sɛnɛkɛ o bɛɛ b'a dɔn nafa min bɛ lemuru la lemuru ninnu filɛ n'i y'a lajɛ an ka lemuru duntaw an b'a caman bɔ kɔkan ka na de donc an ka cɛsiri voilà donc an ka cɛsiri ye min ye an ye fɛɛrɛ kura minnu ta lemuru ko kama donc nin kɔfɛ an t'a fɛ lemuru ka bɔ an ka jamana kɔkan ka don an ka jamana kɔnɔ yan tugun Mali kɔnɔ tuguni donc a yɛrɛ bɔra sa an ka lemuru foro kura hakilila y'o ye donc an bɔra voilà kunasin kɔfɛ an bɔra ka hectare 2 ni demi an bɔra k'o turu hectare 2 ani demi an bɔra lemuru la an bɔra k'o turu kunasin kɔfɛ nka an yɛrɛ kɛlen bɛ ka yɔrɔ min labɛn n'an bɛna o kɛ lemuru ye ale ye hectare 10 ani hectare 6 donc o place labɛnnen don min turula ka bɛn ni sanga in ye o de ye hectare 2 ani demi ɲɔgɔnna ye bon voilà hectare 2 ni tila mais an bɛ yɔrɔ min na sisan nin ye hectare 1 ani tila ɲɛ bɛ min na ni ale sabatilen don déjà ale ye hectare 1 ani tila ye voilà min nafa bɛ ka sɔrɔ parce que nin na ɲina an ye tɔni 8 de bɔ a la tɔni 8 an ye 5 an y'o feere tɔ 3 an ye mɔgɔw nafa ni o ye n'o ye an bɛ se ka olu di mɔgɔw ma bɛɛ ka se ka sɛnɛ nafa sɔrɔ parce que o ye sɛnɛ nafa de ye parce que jagokɛla tɛ se k'a ka jagokɛfɛn cɛ k'a di mɔgɔ ma ni jagokɛla y'o k'a bɛ bin mais sɛnɛkɛla de bɛ se k'a ka sɛnɛkɛfɛn cɛ ka Ala ɲini ni a ye o la sɛnɛ nafa y'o de f'i ɲɛna nafa caman bɛ sɛnɛ na baganw bɛ a nafa sɔrɔ n'o ye kɔnɔw ani waraniw bɛɛ bɛ taa dunta sɔrɔ sɛnɛ na bon mɔgɔw fana bɛ a dun ka sɔrɔ u ma wari don a la donc o bɛɛ ye sɛnɛ nafa dɔ ye an yɛrɛ fana an bɛ financement minnu k'a la an bɛ tila k'an ka nafaw fana sɔrɔ a la parce que an ka lemuru ninnu lemuru naturel don an yɛrɛ ka sɛw bow an bɛ olu de don lemuru fɛ ani an ka farafin nɔgɔw an bɛ olu de kɛ ka
a dugukolo fanga di dugukolo ma halisa ka taa a fɛ quoi donc lemuru in a baara a diyara ne fo ka tɛmɛ o de kama an bi ji minnu min an t'u sugu dɔn o de kama ne yɛrɛ tɛ ji sugu si min tuguni ne bɛ n ka mansinuw de bɛ ne bolo sisan ne yɛrɛ bɛ n ka lemuru ji bɔ ka mara n ka firiko kɔnɔ n yɛrɛ b'a min parce que san kalo 12 voilà san kalo 12 den bɛ n ka lemuru la donc ne bɔra ji bɛɛ min na ne yɛrɛ bɛ n ka lemuru de ji bɔ sisan n b'a mara n b'a min donc ni san kalo 12 ni feere waati fana sera n bɛ feere ta waati n'o sera an b'o olu feere o feere cogo la nka a bɛ an ni na hinɛli min kɛ o fana bɛ bɛn an yɛrɛ fana ka dumuni ma yan donc an kɔni ye fɛɛrɛ min ta a kama an bɛ se ka o ji an bɛ se k'a produit an yɛrɛ bɛ a la ka o utiliser min kɛ an bɛ ka nafa min sɔrɔ o la donc an ye fɛɛrɛ de bolo da sisan an b'a fɛ ka mansini dɔw ɲini o la hectare 10 nin an bɛ ka ale labɛn hectare 10 nin labɛn donc ka fara nin kan ni ala ye sabati don a la an bɛ mansiniw sigi yan ka se ka a produit kosɛbɛ k'a kɛ jiw ye ji minnu voilà production locale mun bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan an b'a sugu dɔn et puis an yɛrɛ b'a baara après jamanaden bɛɛ bɛ se k'a nafa sɔrɔ donc o baara in bolo dalen bɛ ne fɛ yan lemuruko in na kosɛbɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a baara la n bɔra n'aw ye yɔrɔ kura la sisan donc ale ye lemuruju fitinin donc ka na yan donc fɛn kɔni tɛ min dogolen bɛ aw yɛrɛ la tuguni donc an bɛ se ka dugawu de ɲini sa ala bɛ se ka ko ninnu sabati an bolo cogo min na ani a baara tɔ se an bɛ ala de deli o gɛrɛsɛgɛw la ni ala ka jɛ hali bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ Kurulamini Tabakɔrɔlen min bɛ Zanbugu mara fɛ ani an balimakɛ Yakuba Samake ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Zanbugu Yaku an y'a yira u la k'a fɔ an bɛ ale de ka lemuru foro kɔnɔ nin waati in na lemuru an y'a ye k'a fɔ a ɲɔ ɲalen bɛ yan kosɛbɛ wa a ka ni lemuru a ka timi fo k'a fɔ k'a ka timi wa Yakuba a da sera lemuru in nafa ma Yakuba an ɲɛ b'a la k'a fɔ lemuru foro a caman b'i bolo yan i ko an filɛ wɔrɔnin min na sisan nin ye hectare 1 ani tila ye i kɛlen bɛ ka labɛnw sabati waati nataw la ka hectare 10 ani kɔ fo ka taa se hectare 20 ma k'o labɛn walasa lemuruko a ko bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati e fɛ yan nɔ ne ko an bɛ don min na i ko bi an filɛ lemuru foro min kɔnɔ nin lemuru fasugu jumɛn de don bawo ne y'a jateminɛ lemuru in a ka timi kosɛbɛ nka an b'a ye sugu fiyɛw la maaw bɛ girin ko Maroku walima wɔrɔ wɛrɛ lemuru an dun bɛ ka lemuru foro min kɔnɔ lemuru in ka timi lemuru sugu jumɛn de bɛ e bolo yan bon lemuru in lemuru sugu 3 jate de bɛ yan Tanwari bɛ yan Tajelo bɛ yan ani Mandarine donc o lemuru sugu 3 de bɛ foro in kɔnɔ lemuru min ni o ka ca kosɛbɛ o de ye Tajelo ye donc min den 2 bolo voilà ne de ye Tajelo ye voilà donc nin de ka ca a la kosɛbɛ yalwa danfara jumɛn bɛ lemuru ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bon lemuru ninnu qualitéw tɛ kelen ye bon kuma dɔ la u jaw fana tɛ kelen ye bon dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu i n'a fɔ nin min filɛ nin ji ka ca et puis a ka di kosɛbɛ a ka gɛlɛn i ka fɛn sɔrɔ a la min kumunen don quoi donc o de y'a diya ne yɛrɛ ye kosɛbɛ o ye Tajelo ye bon Mandarine hakilila bɛɛ b'ale dɔn quoi bɛɛ b'ale dɔn ale lemuru qualité min ye Mandarine voilà a ka timi fana voilà a ka di donc a bɛ ten de bon Tanwari fana bɛ yan bon ale ka di ni u bɛɛ ye fana Tanwari ale ka di n'o bɛɛ ye nka Mandiya la sugu kɔnɔ Tajelo de ma ka di kosɛbɛ mɔgɔw ɲɛ bɛ jɔ ale de ma voilà ale de ma ka di ale de kilo wari ka ca i y'a faamuya c'est o de kama an ye ale caya ka tɛmɛ tɔw kan kosɛbɛ voilà mais an bɔra min foro la sisan hectare 2 demini ale ye Maroku lemuru bilenmanin i bɛ min dɔn i ye min tɔgɔ fɔ voilà a bɛ se ka sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan donc o kama an ye a si ɲini ka hectare 2 ɲɔgɔn kɛ a la fɔlɔ nka ni ala sɔnna ale hectare 6 de kan ka k'an fɛ Tajelo an kan ka ale hectare 10 ɲɔgɔnna kɛ Tajelo hectare 10 o de kan ka kɛ voilà donc o labɛnw olu sabatilen don ka ban ni ala ka jɛ ye d'accord inchallah halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni an balimakɛ Yakuba Samake ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Zanbugu Yaku an bɛ lemuru foro kɔnɔna na Yakuba an ɲɛ b'a la k'a fɔ lemuru alhamdulillah sabatilen don kosɛbɛ
an bɛ lemuru sun dɔ yɛrɛ kɔrɔ nin waati in na an ɲɛ b'a la lemuru in a bɛ ka feere kuraw bɔ i y'a yira k'a fɔ ko lemuru a bɛ denko 3 de kɛ yalima den ninnu u bɛ kɛ wagati jumɛn ni wagati jumɛn. Alhamdulillah bon an ɲɛ bɛ den mun fitininw na sisan ni feere b'a la ka bɔ ka bɔ o la an bɛ olu bɔ samiyɛ ban waati c'est-à-dire samiyɛ banda fɛ an bɛ olu bɔ donc yanni 1 mois ɲɔgɔn i bɛna sɔrɔ a feerelen don kosɛbɛ an bɛ o fana bɔ a tɔgɔ di 3e mois mars waati an bɛ a bɔli min kɛ mars an bɛ o feere de bɛ nalen kɔfɛ sisan donc an bɛ bɔli min kɛ mars waati o de fana den ka ca ka tɛmɛ an ɲɛ bɛ den fitinin minnu n'a la sisan ka tɛmɛ o waati nin kan quoi i y'a faamuya mais tant que a bɛ ji sɔrɔ bon i b'a ye a ka gɛlɛn i ka kalo 2 kɛ n'i mana feere dɔw sɔrɔ i bɛ den sɔrɔ i bɛ feere sɔrɔ parce que den laban an y'o kari sisan a tɛ tɛmɛ 1 semaine kan den minnu tun b'a la o de kama an nana sɔrɔ den caman t'a la tugun voilà parce que an ye feere labanw kɛ sisan voilà donc o feere laban den kelen minnu n'an b'o tora n'an b'o dun olu dɔ de filɛ an bolo ten an bɛ ka minnu dun sisan quoi bon n'i y'a lajɛ i bɛna lemuruju dɔw lajɛ i b'a ye denmisɛnninw b'olu la o denw ka kunba dɔɔni donc an b'olu bɔ o ti waati an b'olu fana bɔ ka feere quoi lemuru a b'o togoya de la o b'a jira k'a fɔ lemuru nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ a b'i bɔ san kalo 12 i b'i ka nasɔngɔ sɔrɔ a la mais ka tɔni caman kari siɲɛ kelen o de bɛ kɛ a tɔgɔ di mars waati i y'a faamu o waati an bɛ se ka tɔni caman bɔ n ko an ye tɔni 8 bɔra waati min o ye waati de ye mais an bɛ minnu bɔ tɔni 1 kilo 100 2 kilo 130 an b'o minnu bɔli min kɛ ala an tɛ olu jate bɔli mun bɛ kɛ siɲɛ kelen o la an bɛ o de fanga ka bon kosɛbɛ voilà an y'o de f'i ɲɛna ten o de taara kɛ tɔni 8 c'est ça bon o ye hectare 1 ani demi foro b'o la bon lemuru yɛrɛ si bɛ nin waati in na lemuru turula ni lemuru ninnu 2013 lemuru turula o de la donc a bɛ komi an bɛ san 5 jate lemuru b'o de la quoi san 5 voilà lemuru âge b'o de la sisan voilà bon y'a nafa bɔli daminɛ san jumɛn an y'a nafa bɔli daminɛ san nin y'a san 3 ye donc ce qui veut dire que depuis a san 2 san 3 i bɛ se ka nafa bɔ ala i bɛ commencer ka nafa bɔli daminɛ kabini san 2 san 3 kabini fitinin a bɛ den dɔɔni kɛ quoi voilà sisan i b'a ye a bɛ min di ma san o san i b'a ye a bɛ yɛlɛn quoi bon i b'a ye n y'a f'i ye n'an ye tɔni 8 sɔrɔ bon i b'a ye san wɛrɛ a bɛ se ka tɛmɛ tɔni 10 kɔ kan parce que salon na sin ɲinan an ye nin de bɔ a la mais salon an ye min bɔ a la o tun tɛ tɔni bɔ salon an ye min bɔ a la o tun tɛ tɔni bɔ mais ɲinan an sera ka tɔni 8 de sɔrɔ a la voilà bon lemuru yɛrɛ bɛ ten de bon i b'a ye voilà san wɛrɛ a bɛ yɛlɛn kosɛbɛ parce que ni lemuru si sera san 8 ma bon a ka gɛlɛn a ka se ka caman fara a den kan bon san 8 an ka calcul la san 8 kɔni ye a dan ye i bɛ min sɔrɔ i bɛ to k'o de sɔrɔ sisan mais fo ka se san 8 ma san o san a bɛ se ka a d'i ma parce que lemuruju kelen an ka jate la an bɛ se ka tɔni 1 sɔrɔ lemuruju kelen na san mun mɛ kɔnɔna na quoi voilà ni ladon t'o ɲɛna lemuruju kelen an bɛ se ka tɔni 1 wali kilo 800 sɔrɔ lemuruju kelen bɛɛ la voilà bon ni e taara ni lemuruju bɛ lemuruju 300 ani lemuruju 60 hectare 1 o hectare 1 ayi hectare 1 ni tila lemuruju 300 ani lemuruju 60 o de bɛ a kɔnɔna na quoi voilà parce que an fɛ yan an b'a sɛnɛ qualité sɛnɛ suguya damadɔ a sɛnɛli suguya dɔ ye i n'a fɔ n'an bɛna jardin sɛnɛ a kɔrɔ an bɛ a kɛ 6 mètres 6 mètres lemuru ni ɲɔgɔn cɛ 6 mètres mais ni caman ye 4 mètres de ye parce que an tun tɛna fɛn wɛrɛ sɛnɛ a kɔrɔ o de kama ni ye 4 mètres voilà i yɛrɛ ɲɛ bɛ a lemuruju ni ɲɔgɔn cɛ la voilà maintenant ne bɛna fɛn wɛrɛ sɛnɛ an b'a kɛ 6 mètres 6 mètres donc kabini fitinin an bɛ jardin k'a kɔrɔ bon o jardin sɔnji ninnu bon i b'a ye a bɛ wulija ka tɛmɛ min bɛ ji kɛ lemuru ju fɛ lemuru ni a bɛ sumaya sɔrɔ a sago la o de ka di a ye tuma bɛɛ i b'a ye a bɛ dɔ bɛ fara a fanga kan quoi voilà mais ni ji bɛ man k'a la hali sago ye den min a ka gɛlɛn i ka se ka o sɔrɔ a la quoi voilà
donc an kɔni ka baara bɛ tan an bɛ ka débrouiller la nin cogo la dɔɔni dɔɔni quoi ni Ala sɔnna. hali bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ an balimakɛ Yakuba Samake ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Zanbugu Yaku an bɛ ka yala yala a ka lemuru foro kɔnɔna na lemuru nafa min b'a la Yakuba i da sera a ma i y'a yira k'a fɔ lemuru ale de ye yiri ye bi alhamdulilayi maliden kelen-kelenna bɛ se k'i jigi sɛmɛ min na bawo a bɛ se ka sɛgɛn kɛlɛ a bɛ se ka dunkafa k'o sabati ka sɔrɔ k'o yiriwa sɛnɛkɛlaw bolo wa lemuru a sɛnɛli bi e don lemuru sɛnɛ la kana bila an bɛ don min na ko bi nafa ba jumɛn bɛ yen e bɛ se ka nafa jumɛn fɔ a la hali bi yaasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko lemuru sɛnɛ ko a kan ka matarafa ani lemuru sɛnɛ ayi an ɲɛ b'a la k'a fɔ lemuru in a ɲɛnen don a kɔrɔla jɛlen don tu foyi t'a kɔrɔ min bɛ se ka maa degun ka don a kɔrɔla la yalwa aw bɛ baara jumɛn kɛla la sɛnɛ kɔfɛ nɔgɔ bi angɛrɛ bi k'a la wa ji bi k'a la wa lemuru san kalo 12 a mako bɛ ji de la wa walima samiyɛji dɔrɔn b'a bɔ walasa a ka se ka nafa lase bunahadamaden ma. lemuru nafa b'a la kosɛbɛ mais i da sera min ma ni o ye lemuru yɛrɛ ladon cogoya ye bon an ka lemuru in an bɛ sɛbo nɔgɔw de k'a fɛ n'o ye farafin nɔgɔ ye komi an yɛrɛw bɛ sɛ mara kɛ donc an b'an ka sɛbo a jufɛlaw i n'a fɔ i bɔra yɔrɔ min na sisan komi nin yɔrɔ nin baaraw ma se yan ma fɔlɔ donc ni an ye a kɛrɛfɛlaw labɛn an bɛ sɛbo nɔgɔ hakɛ dɔw bɛ yen an b'o cɛ ni ka o kɛ ka entouré donc an y'o kɛ bon o bɛ fanga don lemuru la parce que an yɛrɛ ka dugukolo ninnu an ka dugukolo in ka ɲi hali ni ma nɔgɔ k'a fɛ bon dugukolo in bɛ se k'a ta mais i bɛ sɛbo nɔgɔ min kɛ o bɛ lemuru dɛmɛ i ɲɛ bɛ lemuru filabulu la cogo min o b'a yira k'a fɔ a bɛ dugukolo min na ni nɔgɔ min bɛ d'a ma o bɛnnen bɛ a yɛrɛ ma donc o siratigɛ kama an bɛ lemuru labɛn ni o labɛn cogoya ye donc an tɛ sɔn fana bin ka bɔ a kɔrɔ i n'a fɔ i ɲɛ b'a kɔrɔla cogo min donc toujours an bɛ don ka bin ninnu siɲɛ ka bɔ yen a kɔrɔlaw labɛn an bɛ samiyɛ de kɛ o la mais an bɛ lemuru yɛrɛ ladon cogo min na jiko sira kan ni samiyɛ banna an bɛ kalo 2 bila an tɛ ji k'a fɛ ni samiyɛ banna kalo 2 an tɛ ji k'a fɛ donc ni kalo 2 dafara an bɛ commencer ka ji k'a fɛ donc n'an y'a ye samiyɛ fana surunyana kalo 2 an bɛ ji tigɛ a la ani minɔgɔ bɛ don samiyɛ kɔnɔ bon o de fana ka ɲi lemuru ma an ka jate la ka tɛmɛ san kalo 12 i bɛ ji k'a fɛ waati bɛɛ nka i bɛ ji k'a fɛ waati min kɔnɔ o waati la a ka ji sɔrɔ ka ɲa hali n'i b'a sɔrɔ semaine kɔnɔ siɲɛ 1 ji min kɔni bɛ k'a fɛ o ji in a ka damu sɔrɔ o la kosɛbɛ hali n'i y'a kɛ semaine lemuru a b'a supporter n'a ka di ye fana parce que an ta nin tile saba de an b'a sɔn e yɛrɛ ɲɛ bɛ château la château in bɛ lemuru foro in de arroser tilema kɔnɔna na voilà tilema kurukara bɛɛ lajɛlen ale de bɛ arroser voilà donc lemuru nafa tɛ se ka fɔ ka ban nafa fɔlɔfɔlɔ min bɛ lemuru la o ye e yɛrɛ bɛ i damu i yɛrɛ bɛ dɔ dun a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ dɔ dun a la fɛn caman bɛ lemuru nafa sɔrɔ o kɔfɛ e bɛ se k'a feere ka i ka musakaw bɔ a la kɔrɔ i bɛ musaka minnu don sɛnɛ na i b'olu sɔrɔ a la i bɛ tila k'i ka tɔnɔ sɔrɔ parce que lemuru tɔnɔ ye bɛɛ komi bada don ni entretien bɛ lemuru la lemuru bɛ se ka san 20 kɛ lemuruju bɛ se ka san 20 kɛ a bɛ se ka san 30 kɛ a bɛ ka baara kɛ bon a ka ca Ala fɛ n'e ka ladon cogo ɲɛna n'a y'o sɔrɔ i kɔni b'a dɔn dan tɛ o mɔgɔ si tɛ se k'o ko dan fɔ donc o de kama bɛɛ bɛ se k'a ka nafa sɔrɔ lemuruko la ni dunni ye o ye bɛɛ ye parce que mɔgɔ bɛ yan ni lemuru ni se kuma sera an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ye nin tɔni hakɛ sɔrɔ an bɛ se k'o fɔ ten mais mɔgɔ yɛrɛ bɛ min kari ka dun ten voilà mɔgɔ tɛmɛtɔ mɔgɔ bɛ na an bɛ dɔ k'a kɔ a bɛ taa waati bɛɛ mɔgɔw bɛ na an ka foro yɔrɔw lajɛ an bɛ lemuru di ka taa an t'o calculer donc n'i y'a lajɛ lemuru sɔrɔ bɛ a la fɔ ka tɛmɛ yiri caman bɛ yen lemuru bɛ a ɲɛ parce que n'i ye lemuruju 1 sɔrɔ ta k'a lajɛ san kɔnɔ lemuruju 1 bɛ se ka 60 ka se 80 ma lemuruju 1 bɛ se k'a la don i kun lemuruju 1 bɛ se k'a la don i kun ni entretien togoya ka ɲi ni baara togoya ka ɲi parce que i b'a dɔn baara bɛɛ voilà mago bɛ fɛn minnu na n'a y'olu bɛɛ sɔrɔ a bɛ se ka nin d'i ma n'a si sera san 8 ma siga foyi t'a la i bɛ 60 80 i bɛ se k'o sɔrɔ lemuruju 1 o lemuruju 1 na san kɔnɔ bon i b'a jateminɛ n'o ju 1000 b'i bolo
i bɛ fɛn min sɔrɔ n'o ba fila b'i bolo i bɛ fɛn min sɔrɔ voilà donc an yɛrɛ ka programme na an kan ka lemuruju 600 de kɛ donc voilà mais semiyɛ nin ba tuma an bɛ tila o baara la donc an ye turuli daminɛ ka ban i yɛrɛ y'o ye ni ala sɔnna an kan ka lemuruju 600 de dilan ɲinan san in kɔnɔna na ka baara sigi sen kan ni an ma dɛsɛ voilà komi an ka baara ye garibu baara ye waritigi baara tɛ donc n'i ye min sɔrɔ tuma min i bɛ o baara kɛ o tuma donc a bɛ o cogoya la bon foro yɛrɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la baara min bɛ ka kɛ baara in a nafa tɛ sɔrɔ foro in yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ fɔ san damadɔw ka tɛmɛ donc fɛn nin bɛɛ lajɛlen sirilen bɛ an yɛrɛ poche kɔnɔta de la an dun tɛ fɛntigi ye donc tuma dɔ la o baara ninnu bɛ an sɛgɛn kosɛbɛ donc mais ni fɛn min ka di ala ye ala bɛ o musaka nɔgɔya ye i b'o kɛ donc an bɛ se k'a fɔ nin de diyara ala ye ka an se nin yɔrɔ in na yan ka sɔrɔ an tun t'a dɔn an bɛna se ka se nin yɔrɔ yɛrɛ la a ka ca ala fɛ fana sini an kɛlen bɛ ka min bolo da ni o de ye an ka se ka sabati min don baara in kɔnɔna na a ka ca ala fɛ fana o sew bɛ se ka sɔrɔ i n'a fɔ se dɔ in sɔrɔla cogo min mais a bɛɛ ye ala ko de ye an bɛ duwawu de ɲini sa mun bɛ se ka to a sew bɛ nɔgɔya a n'a kɛnɛyaw parce que baara tɛ kɛ ni man kɛnɛ dɛ voilà ni ala y'olu nɔgɔya dɔrɔn a kow bɛ ɲɛ quoi voilà donc an kɔni bɛ baara la yan a yɛrɛ ɲɛ b'a la an seko damajira bɛɛ ne yɛrɛ tɛ se ka su 3 su 4 kɛ bamakɔ fewu ni ma na n ka foro la ni yɛrɛ tɛ sɔn o ma donc ne bɛ yan ka caya ka tɛmɛ bamakɔ yɛrɛ kan samiyɛ kɔnɔna na mais ni tilema don ne bɛ se ka hali kalo kɛ n tɛ se yan parce que o b'a sɔrɔ kuma baara ba tɛ yan ten bon o de kama an yɛrɛ ye programme kɛ ka taa ji ta ba la ne hakili la i yɛrɛ y'o tiyo ye parce que an ka dugukolo ninnu jiko ka nɔgɔn ka gɛlɛn ne yɛrɛ ye furaji dɔw sigi u ma ji sɔrɔ bon an ɲɛ bɛ ji bɛ min na a tɛ se ka tɛmɛ ni lemuru hectare 1 demi k'o sɔn ka tɛmɛ bon an yɛrɛ ka jiko musakaw bɛɛ kɔfɛ jiko makow bɛɛ kɔfɛ ka dɔ wɛrɛ tɛmɛni k'a tɛ se donc o de kama ne ye tiyo da ka taa ba la 7 kilomètres n ye tiyo da ye donc ka mansinw ɲini minnu bɛ ji ɲɔni ka bɔ ba kɔnɔ ka na n'a ye foro kɔnɔ yan bon an yɛrɛ ye installation fɔlɔ min kɛ an bɛ ji min sɔrɔ yan ni waati ye heure o heure an bɛ se ka hectare 10 arroser ji la heure o heure an bɛ se ka hectare 10 arroser ji la donc an y'o programme de sɔrɔ musakaw bonyana nka an kɔni sera ka ɲɛ sɔrɔ o ko la donc o de kama an b'a fɛ k'an kaba da lemuru la lemuru tɛ ɲɛ ji kɔ ji ko fana an sera ka ɲɛ dɔw sɔrɔ o la donc an b'a fɛ ka baara kɛ ni an sɛbɛ ye ni an ma dɛsɛ an b'o fara kan ala kana o dɛsɛ hali bi yawu waati tɔ man jan tuguni i y'a yira k'a fɔ lemuru aw ye tɔni 8 n'a nɔkan o de bɔra yan o kɔni o bɛɛ tɛ se ka dun bamakɔ yan yalo aw ka lemuru n'a bɔra a bɛɛ bɛ dun mali kɔnɔ walima aw bɛ bɔ n'a ye kɔfɛ bon lemuru min bɛ bɔ a tɛ mɔgɔw bɔ o min bɛ bɔ a tɛ mɔgɔw bɔ mɔgɔ kelen de y'an ka lemuru in bɛɛ san hali sisan a bɛ n wele ko ni lemuru feereta bɛ yen mɔgɔ kelen de b'a bɛɛ san donc lemuru min bi sɔrɔ hali ni lemuru hectare 100 kɛ yan a ti yan mɔgɔw bɔ o i b'a jateminɛ dɔrɔn n'i sera Sugunikura la lemuru frigo neti joli bɛ lemuru bɛ jigin ka bɔ min kɔnɔ a ka ca donc Mali a ka gɛlɛn i ka se k'a fɔ k'i bɛ lemuru bɔ ko f'i ka taa n'a ye jamana kɔ kan bon gɛlɛya b'a la a ka se o ma quoi parce que lemuru tɛ yankaw bɔ n'i ye lemuru lajɛ lemuru min bɔ jamana kɔ kan an b'a dɔn kilo bɛ se fɔ 200 ma kilo 1 o de man kan quoi lemuru an ka jamana lemuru man ka bɔ jamana wɛrɛ si kɔnɔ ka don yan bon o kɔni de y'an hakilina ye o de kama an bɛ k'an ka seni min b'an ye an bɛ o bɛɛ utiliser dugukolo la mun kama an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la bon an ka baara ninnu fana kama ni mɔgɔ wɛrɛw sera ka ɲɛbɔ a fɛ ka a ɲɔgɔnnaw kɛ o bɛ se ka an yɛrɛ fana dɛmɛ n'o tɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka baara ninnu kɛ o voilà mais ni mɔgɔ wɛrɛw sera ka courage sɔrɔ ka anw lajɛ ka ɲɛbɔ ko fɛ k'a ye fɛn bɛ sɔrɔ a la ka dɔ kɛ voilà ni dɔ kɛra ka fara dɔ kan a bɛ dɔ dafa donc i b'a ye fɛn minnu bɛ na ka bɔ jamana kɔ kan an ka laɲini ye an ka se k'an ka fɛn bɛɛ sɔrɔ yan i y'a faamuya donc an ye ji min sɔrɔ ɲinan ni ala sɔnna an bɛna pomme de terre sɛnɛ tilemafɛ kabaw an bɛn'u sɛnɛ an bɛna tilemafɛ tigaw sɛnɛ c'est à dire k'a fɔ ko ji ko sɔrɔ ka da samiyɛ nali ma bon
an kɔni y'a ye an ni ba kilo 7 ɲɔgɔn bon ni i sera ka ji ta ba la ko bɛ baara foraji bɛ ja mais ba kɔni jara o ye masiba ye Ala k'an kisi o ma donc o de kama an ye ji ta yɔrɔ la yɔrɔ min ni ji tɛ se ka ban yen o de kama an bɛ labɛnw na bon i yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ min tigɛlen na yan fɛ an bɛ ale fana kɛ bazɛn an bɛna jɛgɛw mara ale kɔnɔ hectare 1 de labɛnnen b'an bolo hectare 1 in bɛɛ bɛ kɛ dingɛ ye ka jigin 3 mètres donc a baara yɛrɛ daminɛna an bɛ jɛgɛ dingɛ hectare 1 de segin n'Ala sɔnna san wɛrɛ n'aw sera yan a bɛna sɔrɔ kuma jɛgɛ ka caya inshallah Yakuba i ni ce hali bi kɔrɔfɔ kuncɛla tɛlɛ la an bɛ kɔrɔfɔ laban di ma baw waati sɛbɛkɔrɔ sera misali la komi an y'a fɔ dɔ in na cogo min na yalo i bɛ se ka wuli kan jumɛn lase hali bi mɔgɔw ma lemuru sɛnɛ mɔgɔw ka wuli ka fara cɛsiri fɛnɛ ka sira fɛ yasa hali bi fɛn min laɲini ye fɛn min n'o ye sɔrɔ ni dun ka fa sabatili an ka jamana kɔnɔna na o ko bɛɛ lajɛlen ka sabati cogo min na. Bon an bɛ ladilikan min di an b'a di sɛnɛkɛlaw de ma o la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ samiyɛ sɛnɛ dan tɛ sɛnɛ ye an ka sɛnɛ kɛ tilema ani samiyɛ fɛ o de bɛ an nafa sabu baara wɛrɛ foyi tɛ an bolo an ka Sikaso mara in na yan min fanga ka bon ka tɛmɛ sɛnɛ kan donc fɛn o fɛn n'i ka diɲɛlatigɛ baara ɲɛsinna ma i k'a minɛ na i sɛbɛ ye ka fɛn bɔ a kɔnɔ fɛn minnu maa wɛrɛw bɛ se ka ɲɛbɔ a kɛcogo fɛ donc o de ye ne ka laɲini ye an ka sɛnɛ minɛ an sɛbɛ la ka baara kɛ an sɛbɛ la walasa bɛɛ ka nafa sɔrɔ parce que baara ne y'o de f'i ɲɛna ko mɔgɔ 80 o de bɛ daba ta ne fɛ yan bi diɲɛ don o don a yɛrɛ ye jama ye daraka dun waati an ma jama ye mɔgɔ 80 de bɛ baara kɛ ne fɛ yan don o don malobɔrɔ 1 ani dɔɔni de bɛ dun ne fɛ yan dugu jɛ o jɛ o bɛ dun ne fɛ yan donc parce que mun bɛ jama caya ne fɛ sɛnɛkɛyɔrɔ la yan an bɛ mɔgɔw sara cogo min a ka gɛlɛn mɔgɔ ka sɔn ka sɛnɛkɛlaw sara ten an tɛ mɔgɔw sara kalo la yan an t'i sara tile la yan n'i ye min kɛ i b'o sɔrɔ tile kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ se ka 1000 sɔrɔ an fɛ yan dɔw bɛ se ka 2000 baara kɛ an fɛ yan dɔw bɛ 800 baara kɛ yan bɛɛ ni i seko baara de bɛ an fɛ yan donc an ka dayɛlɛnnen don mɔgɔw ye sanga ni waati minnu b'a fɛ ka na o dahirimɛ ɲini donc o la ni mɔgɔ bɛɛ sera ka cɛsiri ka mɔgɔ dɔw ta minnu bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ donc i b'a ye jamana in yɛrɛ parce que min bɛ an hakilina na an ka mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ taa Itali jamanaw kan wali arabu jamana Marɔku u bɛ taa sɛnɛw de kɛ o mais u bɛ sɛnɛ min kɛ n ko mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ se ka 500 ta kalo la dɔw yɛrɛ bɛ miliyɔn sɔrɔ kalo la mais u bɛ mun na u bɛ sɛnɛ de la mais munna sɛnɛ na an yɛrɛ tɛ se ka mɔgɔw sara yan 500 donc o hakilina de bɛ anw na an bɛ baara kɛ n'o ye quoi donc f'an ka nafa sɔrɔ ka se ka mɔgɔw sara wari la min b'u nafa u ka t'u fa jamana kan donc mɔgɔ caman bɛ ne ka foro la olu tɛ taa yɔrɔ la o parce que u bɛ ka nafa de sɔrɔ yan n'i bɛ ka nafa sɔrɔ yan i bɛ ka baara de kɛ yan i tɛ taa yɔrɔ la i tɛ taa kɔkɔ i tɛ taa ba kɔ et puis i ka baara sirilen tɛ ko kalo mana sa i bɛ sara nin na o ka baara sirilen bɛ n'i ye min kɛ don min i b'o o de sɔrɔ e ye min kɔrɔkɛ min na Solo ale yɛrɛ mabɔla n'o tɛ ale de bɛ ale bɛ tile kɛ ka mɔgɔw ka calcul bɔ yan tile o tile an bɛ min don mɔgɔ sara la yan a ka ca 40 tile o tile an bɛ wari min don mɔgɔw sara la a ka ca 40 est ce que y'a faamuya donc mais a tɛ komi anw y'a nafa sɔrɔ daminɛ a nafa ti bɔla foro la fɔlɔ mais an ɲɛ b'a la parce que ne wolola sɛnɛ de la n mɔna sɛnɛ na ne b'a dɔn n'a kɛra nafa bɛ sɔrɔ a la fɔ ni ne de dɛsɛra parce que baara n'i y'a daminɛ n'i ma se misali ni e ye ne ka lemuru kura in turulen sisan n'i ma se ka ji k'a fɛ tilema na ti ɲɛ donc fɔ fanga de ka kɛ n na n ka se ka ji k'a ka tilema fɛ donc n bɛ san 2 san 3 ko la dɔrɔn lemuru yɛrɛ bɛ commencer k'a yɛrɛ ta i n'a fɔ ni lemuru filɛ ne ka fɛn tɛ don lemuru in na tugun lemuru yɛrɛ de bɛ dɔ di ne ma sisan mɔgɔ min baara ka kɔrɔ a b'olu sara a bɛ tila ka ne yɛrɛ sara ne ka bɔlenw a bɛ tila k'olu segin ne ma bon ne ye min don a la o bɛ ban a tɔ bɛ kɛ tɔnɔ ye sɛnɛ bɛ ten de donc foyi tɛ yen min tɔnɔ ka bon ka sɛnɛ bɔ ka tɛmɛ sɛnɛ kan ne taara i ka commerçant minɛn ta i b'a fɔ k'i ye kun ni kun sɔrɔ a la i bɛ nisɔndiya kosɛbɛ mais sɛnɛ na kun ni kun tɛ dɛ ɲɔkisɛ 1 a bɛ se ka ɲɔkisɛden 400 sɔrɔ lemurukisɛ 1 i bɛ lemuruju den 1000 kari a la lemuruju 1 na ɲinan an ka lemuru karili fɔlɔ dɔ fɛ an ye fɛn sigi yan kilo 100 ni kilo 20 bɔra lemuruju 1 na o ye kariko 1 ye
po a si dun ma se yɔrɔ si fɔlɔ lemuru bɛ san 5 de la donc o la baara a nafa ti ban quoi ne bɛ wele da min lase mɔgɔw ma o de ye bɛɛ ka wuli ka cɛsiri an ka jamana in tɛ dɛsɛbaatɔ jamana tɛ e ka nin dugukolo in lajɛ ni dugukolo in kan ka kɛ maa dɛsɛlen ya a fɛn bɛɛ bi ɲɛ a binw t'u y'a lajɛ dɔrɔn a fɛn bɛɛ bi ɲɛ bin falenna ka bi ɲɛ sɛnɛfɛn bilala ka bi ɲɛ bon o dugukolo kan mɔgɔ ma ka kɛ maa dɛsɛlen n y'o de f'i ɲɛna kuma fɔlɔ la sɔrɔ fɔlɔ o de ye dunkafa ye o sɔrɔ bɛɛ la sɔrɔ ye o ye sɔrɔ de ye voilà balo bɛ mɔgɔ ninnu bolo ni jamana mɔgɔ fɛn t'u bolo dɛ nka balo bɛ yen o b'a yira ko fɛn bɛɛ de b'u bolo voilà donc an bɛ se ka jija an ka dugukolo de bɛ se ka an balo fo an bɛ tila ka yɔrɔ wɛrɛw balo donc o de kama bi foyi tɛ ne bolo min ka bon ne bolo ka tɛmɛ sɛnɛ kan o de kama sɔɔni bɛ ne ye foro la parce que ne ɲɛ bɛ fɛn min na a bɛ se ka kɛ maa caman ɲɛ t'a la caman fana ɲɛ b'a la donc ni an ka laɲiniw sabatira don nataw la kuma wɛrɛ bɛ fɔ min tɛ nin ye ni Ala sɔnna i ni ce i ni baraji nin diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo baw ka wuli ka na se ma i ka sigida la i ka sɛnɛkɛ dugukolo kan ka na ɲɛ da i kan vraiment i y'an bonya a diyara an ye kosɛbɛ an ka foli ani barikada bɛ ka ɲɛsin i yɛrɛ ma vraiment an ye fɛn ye yan bi jamukan in yɛrɛ sigira o de kama teleso ɲɛmɔgɔw u y'a ɲini sanga ani waati an ka wuli ka se cikɛlaw ma degun ni gɛlɛya minnu b'u kan u ka se ka ɲɛfɔli k'a la bawo an ka jamana an y'o de fɔ sɛnɛkɛ jamana don mɔnikɛ jamana don baganmara jamana don yirituru jamana don o dɔrɔn de bɛ se k'an ka jamana in bɔ nɔgɔ la vraiment an b'o foli n'o bonyamasegin n'o barikada k'i ye y'an bisimila yan bi o diyara an ye kosɛbɛ walasa o fana bi dan siri ni jamukan in na mina bɛnna bi an balimakɛ Yakuba Samake a ka sɛnɛkɛ foro la n'o ye Tabakɔrɔlen Kurulamini bi jamukan in bɛɛ lajɛlen na bɛnna yen nɔ aw ɲɛ b'a la k'a fɔ lemuru a dala dumuni duman a bi sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na o ye Yakuba Samake a ka foro la yen Zanbugu Yaku ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Zanbugu Yaku an yɛrɛ an ye lemuru dun k'an kɔnɔ fa tewu kɔngɔ t'an na minɔgɔ t'an na an nisɔndiyalen don an fari fonnen don an bɛ ka jamukan in kɛ vraiment nin b'a jira k'a fɔ jamana in an ka lemuru sɛnɛ an ko fana ta ko don ba la min b'a to sɔrɔ ani yiriwa dunkafa o bɛ se ka sabati cogo min na ne balimakɛ n balimamuso bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ jamana in foyi t'a bɔ nɔgɔ la ni sɛnɛ tɛ foyi tɛ jamana in bɔ nɔgɔ la ni baganmara tɛ foyi tɛ jamana in bɔ nɔgɔ la ni jirituru tɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri k'i ɲɛsin fɛn min ye cikɛ ma o de bɛ kɛ sababu ye dunkafa sɔrɔ ani yiriwa hali bɛnbaliya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ni dunkafa ni y'o jɔyɔrɔ b'a la a bɛ dɔgɔya donc vraiment aw ni ce aw ni baraji bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko jamukan ci wara maa o maa ni mako b'a la diɲɛ waati waati an ka dayɛlɛlen don Serifila Jabarani so tɔgɔ la ni Ala sɔnna ma i bɛ diɲɛ wɔrɔ an bɛ wuli ka se ma walasa ka taa i lajɛ i ka kɛ misali ye maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma o ye an ka laɲini ye aw ni ce aw ka ɲɛmada fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna jamukan wɛrɛ kɛnɛ kan lemuru duman duman an kɔni o ma kɛ maa si negela ye bi. Yangaw yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma